إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أيها الناس اتقوا الله تعالى عباد الله قال تعالى وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وأن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قد رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده ثم قال هذا سبيل الله مستقيما ثم قد قطوط عن يمينه وشماله ثم قال هذه سبل ما من سبيل إلا عليه شيطان يدعو إليه ثم قرأ وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. أمبيالاتنو أمبايا فدلي أمبا دمنيني أمبا نيني ألافي أكان كسي كاباني ركون تورو مانان كبارا جمو ni alay jomi kanda wode kanda bagay ni alay jomi fili kanda bagate sorola ambe seriya masite minni bato ci la makka kani ala kilempe ute je nyogonti alala ambe seriya muhammad wala ka jondo wala ka ciide ndo kisini nema baka no tamina ka boy hada madawaye sirala nye masamin korota lendo alaka jow ala ya fo aka qur'ana bayin kono masamin korota lendo ako ninde ne alaka shiratilelenye ayetugo odeko akana tugo shiramishenu ko nuba fara kabo alaka shirama ko ninde fenye ninne alabawnya marianaye kawasha keni awoye nayo ke abeke sababu abesira lanye Abdullah ibn Mas'ud harisan nana kabwama ako dondola ko chide nye terendo chi na boloye ka tereinchi ka tile tumame ye tereinchi na boloye ako ninde ala kasira tile le nye oko fe tere injole aye min ci katile aye tere mishenun do ci akinina ananuma akon nunun de sira mishenun ye akon ni sira misheni kelen kele shetane do be min be woleli ke katama o ko fe ci denye aya kala ko wa anna haja sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subulan fatafarraqa bikum an sabilihi o ko fe ci de nyene aya kala ko ninde ne alaka sirati lelenye ayetu ga ko akana tugu sira mishenu ko nu ga faraka wala ka sirama balmo nu ko silamo mogo caman b'a fɔ ko silamɛw mais silamɛw sira dɔ de dira silamɛw ma fo silama bɛɛ ka tugu o de kɔ min ye sira misɛnninw ye ani tɛrɛgaw ye silamɛw yɛrɛ ye sira minnu mɔdɔfi ye fo olu siraw ka bila dɛ an ka ɲɔgɔn wɛlɛ ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan sira tilele in de kan mais n'an ye fara ɲɔgɔn kan ɲini ko silamɛw ka kɛ kelen ye k'a sɔrɔ silamɛw kan ka kɛ kelen ye min na ala y'o fɔ dɛ silamɛw kan ka kɛ kelen ye min kan ciden y'o fɔ dɛ
men ni e boli la siramaw cela e boli la misiru la e ye kutubaw kala misiru la siramaw ka ke kelenye silamaw ka ke kelenye u kan ka ke kelenye minka ni ala yo fo eta ke kofo u kan ka ke kelenye minka ni kide nyo fo o tanka kofo ikado ebe bara fula ibe chinyalila ibe bara fula kiden da ya fo ko silamo be se ka fara u bena fara ete se ko lu fara nyogon ka tewu kiden ko silamo ka fara nyogon ka min ka fu ka fara nyogon ka ote ka silamo ka fara li min fula ni nye mo shi te se ka silamo fara nyogon ka ni mu fara nyogon ka la ye min fo do kiden ye min fo de kiden de ko hadisa sahlen kun abdullah ibn abbas ka hadisa افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة قيل من هم يا رسول الله قال هم على ما أنا عليه وشهابي وفي رواية هم الجماعة kiden ko yahudiya fara ka ke jamakulu bi wolon fulani kele nasara fara la ka ke jamakulu bi wolon fulani fula akwa le kam mantum bena fara ka ke jamakulu bi wolon fulani saba ni ako abebe tasuma de kono fo jamakulu kele jamakulu bi wolon fulani fula bi wolon fulani saba bi wolon fulani fula bebe tasuma de kono kidon ko kelen de be kisi jamakulu kele o de be kisi sebo ko jamakulu kele nya jumaye akon nenin ka sebo be minka alquran wa sunna ala faham salaf salih qur'ana ani sunna salaf salih ka famuka kiden kon jamakulu min boka o de yekisi bagay atobe jamakulu halakile atobe tasuma dunke na cogo dola ko humul jamaa akolu de to ko jamaa ye munye shebau tabi uluye farla nyogon ka minke aqida ni tabolo ye mogo munum boko ulu de to ko jamaa kiden ko kisi bagaye ode ni eko kaburu batola bidiya kela seban nani naw sufiu eko konni mbe silama kwambe kake kelenye mbalima aye chinyali dabila dugu koloka chinyali aya dabila dugu koloka de ala de ko wala talbisu li haqq bil batil wa taktumu li haqq wa antum ta'lamun ala de ko kana chinyani ngalo nyagambi nyogona na be chinya dogo aw yere badu chinya yiminye abe chinya ni galo nyagambi akana chinya ni galo nyagambi na be chinya dogo aw yere be chinya do fana ala be balile ko la ala ko ya ahla alkitab lima talbisuna li haqq bil batil wa taktumuna li haqq wa antum ta'lamun ala ko kitabe dunken mun naw be chinya ni galo nyagambi nyogona aw yere be chinya do abake ka chinya ni galo nyagambi nyogona ka chinya dogo aw yere ba do fana munabo ke umbal mo chinya donendo ala yere maso abada chinya ni galo ka nyagambi ima ye qur'ana kono ala ko alebe chinya bangede ni mimbe nyana maya ina nyana maya chinya ka ni mimbe halaki ina halaki chinya ka li yahlika man halaka am bayyinat wa yahya man hayya am bayyina wa inna allaha la sami'un alim ala ko ale ala be chinya bangede ni mugo min be halaki ina halaki chinya ka ina halaki ina sa ina ado chinya koni ye minye ino do sani kasa ni mugo min be nyana maya fana ina nyana maya chinya ka ina ado chinya ye minye ala ko ale yere chinya ni ngalom bange ni ndela puro min be sa ina ado
tinya koni yeminye ni be nyana maya fara ina nyana maya ina do tinya koni yeminye li yahlika man halaka bayyina wa yahya man hayya bayyina ala yere tinya bangani ode li yuhiqqa li haqqa wa yubtila li batilan walau kariha al mujrimun ala ko ci de ci kunye munya le bolo korona jigi kunye munya pour ale ala ka tinya ke tinya ye ka galon ke galonye har ni tinya le kala yo kore har ni ma dia tinya ni kala de fo ala ka tinya bange bede mogo na do kunnin de tinya ye fo ala ka galon bange de mogo na do kunnin de ngaloye har no ma dia tinya le kala ye ala bode ke liyamija Allahu qabisha min at-tayyib pour ala kan fo ala kan juguma mbo nyuma onade juguma ni nyuma fo ala ku bonyo onade me jamana kono woleli sugu jumambe be ka ke kelenye silamo ka fara nyon ka silamo ka ke kelenye ambe fara nyon ka jumanka o fo nyeke ko ewa tabolo ni furuku wani commission be me an ka fara nyon ka te ambe sina fara nyon ka te chogodi fara nyon ka be ke min ko forade bebe fara nyon ka fe واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته إخوانا ni aya la ala yere yemufu ako واعتصموا بحبل الله جميعا ala ko واعتصموا tedea nko fendo de farlaka واعتصموا بحبل الله جميعا ako abbeka ala ka juru indemina o yemunye alkitabu wa sunna ni ba fo ko silamo ka fara nyogon ka fo ka fara ka ko silamo an ka fara nyogon ka qur'ana ni sunnata ala fahamu salafu salih afon nin chogodela ala yere ma fo aye ala minatewo ako wa tasimu bihablillahi jami'a ako be kala ka juru indemina ala ka juru nyemu nyal qur'an wa sunna cire no tawsiranye تركت فيكم شيئين لن تدلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي كيرون كوني فين فلا تاوبولو تانكي نو فين فلا باوبولا تفيلا بدا على كتاب وننك سنة فرانيكون كبكين نمون دي كامباليمو على كتاب أني كيدون كسنة ni aya la ala yemu fotugoni wazkuru ni'mata allahi alaykum id kuntum aada fa allafa bayna qulubikum akwaye miri tumami autu nyogo njugude ala ya udusukun fara nyogonka ayo silamo ka dusukun de fara nyogonka me annahu yesilamo fari kolo fara nyogonka fal qulubu mutabayinatu wal afkar mutadaribatu والعقائد متناقضات وهيهات أن يستمع الناقدين أو ينتفق الضدان أنه كم غفر نغنك بسكون تكلني حكلنا وبنغن غشي عقيدة وبنغن غرجا أني كيلي كجا femi nyesina manfulaye kwa bo fara nyogon kamina kelen kono be se ka kya jini tasuma be nyogon soro minan kelen kono silama obe fara nyogon ka wele minna ka jamana kono aten fo ila ningalo ne chialite e pika hada madun fari kolo to nyogon ka kwambe nendo ambe nendo ka suradu sukumbe nyogon danga wote fara nyogon ka weyo ala ko fa Allah fa baina qulubikum ala ma fa Allah fa baina abudanikum ama fo nyaka far kolo fara nyogon ka ako fa Allah fa baina qulubikum nyaw bisukun fara nyogon ka banmu kadusukun fara nyogon ka tauhidika kadusukun fara nyogon ka sunnaka kadusukun fara nyogon ka sarfu salu ka famu ka ninde fara nyogon ka faranyogon kami ni sobe kodo o yenninde faranyogon kami ni no bala o yenninde faranyogon kami na be kafiru lasira kamuna fagu joroku lasira ni silamo dusukun farala nyogon ka tawhidika o de faranyogon kai ni farikolo ka to nyogon kate akwa dusukun te nyogon sirala aqida te nyogon sirala haklina te nyogon sirala ala ko togodi tahasabuhum jami'an wa qulubuhum satta ala ko ni ena no ma enya na ufara lembe nyogon ka kasoro udusukun fara leno
duskun faran do balmo siratilele ayem mogo wele kata tawhidi masilama nyemo munun be silamaw cela wajulu ni kutuba wula aye silama wele kata tawhidi ma aye silama wele kata sunna ma ala fahamu salafu salih ni silama jamakulu fitini ni sorla ka fara nyogon kan ninda balmo ninde fara nyogon kan na fabe fara nyogon kan minna ومن يطع الله ورسوله فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء وحسن اولئك رفيقا بل مؤيرك سلكنا فرد كن اهدنا صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ايرك الدوله فاتكم اجنفو depuis fatia kono yere yaado ko siraw te kelenye mun naybu du fara nyogonka eko alan kanda kimbila sira tilelenka iyenne wake mugo munun ka wulu ka sira mbila odeka i dimina minun koro kanimbila wulu siraka yahudiyaw iye mugo munun fili kanimbila wulu ka siraka nasaraw awni yahudani nasaraw be sigi tabali kelen kono ko awye kelenye tabali kelenka kulun kelen kono so kelen kono sigi yoro kelena ko awni yahudani nasaraw ye kelenye ko be silamiyat de meni oye abe fara nyogon ka kase ka silamiyat defa kasoro e yere ba fo ka duwa kono ko ala ke kanda kata sira tilelende ma o ya yira sira jengene umbe e yere ko ala ke kanda kata sira tilelende ma ayen ne make mugo mununka o ye mugo jumawe ala yulu fo suratul nisa kono o man yuti allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama allah alayhim minan nabiyyin was-siddiqin was-shuhada'i وصالحين وحسن أولئك رفيقا نبدو كسرا سنياتيغو سيدوسو مغنينو أي رفلك على جليكو أكيد بلا أولو كسرا ديكا أكيد كسي كبو أدمنا منون كرو كسرا ما يهودو أكيد كسي كبو نصارو سرا ما چوغو إني نصارا بسيغي يرو كلي كواو بدينا كو نينا بوليلا نونو بنيغونتا eyere be doke ko ala kana ibila uluka siraka munna eno do sigi kaba silamiya ko nyanabo ube ko abo dina ko nyanabo abake ka eyere bake ka do min kala suratul fatiha kono ima dala ube ta korodo ni dara la ube ba korodo eni nasara be sigi ure nasara kuntigi be sigi tugune ko be silamiya ko fo ube ko be silamiya dila donc ambe min fo jamana dewnye mogo ka sabali de me umalu yonni fo ako salasu yahdimuna dina jallatu alimi wa jidalu almunafiq bil qur'an wa a'immati mudillun umar bin khattab ko sababe ko be dina gurjade ni doni ke baga yesirabila jama be girano fe jama wi waya ba no fe ayre ka kuma ba yiri ga wonne be de benne ka kuma mina ka barate nayi o be giri o ne fe o ba yiri ga be en no fe ni e yeshira bila o be dina burjade jallatu alim ni doni ke ba ko ni yeshira bila umar bin khattab ko be dina burja afulana wajidadu lil munafiq bil qur'an ani munafiqi min nabe kuma abe qur'ana kuma ni qur'ana kolo ni qur'ana ayawde o be dina gurjade komi jamana in falendo o munafiqi suguni o be silamiya brifini do yerela ka sunna brifini do yerela ka chialike akoro ni munafiqi ko aka kuma ni qur'ana ayawule umaru ko be dina gurjade wayi matu mudillun ani nyema fililew mo'minu buddambi kata silama nyemani silamiya ka karamo bawma ulu filile nulu filila o be duna gurjade de jiabo duna gurjade dambalimo amma babbe mare silama nyuman be benfe silama ka be silama nyuman be bafe me ambe be munka ambe be qur'ana de ka ambe be ciden ka sunna de ka ala fahamu salafu salih me ekitake ibi ka shayban nani ni rafida minna ani jafariya ibi ka shiya minna yi ka shiya yake eki ka kaburu jara ne ka kabaru batoke eki ka maulidi ke eki ka sufiya ke neki ka sunna ke
nin fana min konta sila ka take kanka fara ɲɔgɔn kan ngalon fi kiri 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 be tiɲale a be ngalo a be tiɲale faranka be kala ka kitabu de ko fa in tanaja'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul ala kunna mabbe nin ko ne shiyaye nin ko ne sufe nin ko ne kabru batulay nin ko ne maulidi kalay nin ko ne sunna mo nin ko ne islamayete ala kunna mabbe ay sage kata qur'ana ni sunna ma fa in tanaja'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul na yin so min ay sage kata qur'ana ni sunna ma nin be qur'ana ni sunna kono be ko de ke e kitabila na te qur'ana ni sunna kono فما اختلفتم في شيء وما اختلفتم فيه من شيء فحكم الى الله انا قلنا يوم سوسو فيمو فنا يا كيري ساكي كتا علما هر لغدري مو دفا ولا يحل له ان يفعل فيه حتى يعلم حكم الله فيه اكو شلا ما كان فويك على كيري دو اولا ويشال العلماء يكدونك باو نينكا ويقتدي بالمتبين لسنة محمد صلى الله عليه وسلم أقول لي دونك باب بيني دونك باب نينكا كانت تقول دونك باب بيكو فنادي هران كفيرو ما فهم غوكا تقول دونك باب بيكو هران كفيرو وكودي كود دونك باب من تقول تشيدن كسنة كوكوي كتقول دونك باب تشيدن كسنة كو amma tuga ko kayina mankana na ye cidin ka sunna bila yorome aya ko bila imam nasafa yode fo wa qad istamala muslimuna ala anna man istabana lahu sunnatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yahillu lahu an yadaha liqawli ahadi kayina mankana imam nasafa ko silamo bebbe naka ko mo ni cidin ka sunna bangiraye uko ciren ka sunna yen min da ko ate daga iko toye mo shika kuma kama atigi kera mo sugo o kera woli jude o kera mabade o kera shegu de o kera chokorbayre o kera karamo bade wa ate daga kaina mankana ni ko ciren ka sunna yen min da ate daga iko toye mo shika kuma kama atigi kera mo sugo ambe ala delala ka hakki man de jamana dewma jamana karamo be boli min na ni nyogon ci ankabe den kadi awunye de mi ambe be cinya de ka ankabe qur'anaka ankabe sunnaka ala fahamu salafu salihin bembe te qur'ana bembe te sunna ci de nyode fo jama kulu bi wolon fulani saba kelende kisibagay munu be ci den ka sunna haqiqaka atobe tasuma de bunye awanna ko biwolon furani fula don ka ba ko beye ummatul ijaba o beye silama de kafiru shento la de biwolon furani fula min ni cide mi lahidi nyogonya ni ko tasuma buye abe silama ne bidiya munun bu bolo de bu la se tasuma ma min ka bidiya kera kafiriya de ni donna tasuma kuno ete bo min ka bidiya kera kabaira junubu de ni alama ya fima ni donna jahannaba kono ni ka junubu janna ka bola ina labari janna ne tasuma de bilala benye mo te sunnaka mo te cide naka sebo taka ni yu ka sirabila ni mbinye illahi do nyogona ni minyo e tasuma de ette se ko wuliyo ni eyo mo fara nyogon ka galon ka ya yo malika ma do be sika ni wuliya ebe sika ciden ka kuma wuli ciden ko manton be fara bi wolon fulani sabade di wolon fulani fulani be tasuma de kono ebe se ko bekar janna denye chogodi ko ambe silama kelambe silama alaka hakkin jumandi annuma de me mo de mbalimo ko ni be sunna dirifini do yere la ko be tiani kenaye atenya ibolo abe fara nyogon ka sugu min nyini jamana kono atenya nabo وإن تتولوا يستبدل قوما خيركم ثم لا يكون أمثالكم من بجو كوليك كتا ni sunna hariga ni sunna kisema kam ho fara nyogon ka qur'anaka kam ho fara nyogon ka sunnaka kam ho fara nyogon ka tawhid ka la fahamu salafu salih ni bo ke de ni mo ke ebe fara nyogon ka sugu min nyini atenya ibolo ala ba charide ka jense ati sabati bolo epi alabi e furaki boye kanani mugo werawuye munum ben ni sunna jo ahadigama oteke uluteke komi enyogo ala yire de yoninfo
min ben ni sunna jo jode ni man ni sunna jo ala bi falaki boy kana ni mo warawe mun ben ni sunna jo kuma kadi ala yitogomi wa in tatawallaw yastabdila qauma ghayrakum summa la yakunu amsalakum alaka dina te ciya abake kayire de ciya alaka dina te ciya koy mo nyana nebe ni sunna inde ciya ka galuni e wa ciya nyagambe nyogona ka tauhidi ko ni mushrikiya nyagambe ka kafira ni islamiya nyagambe ka sunna ni bidiya nyagambe nyogona e nyana ko abe nyai bola tenya e bola pe itese ni dina la itese ka ciya ala be de furaki boy abe nani mo yo be ni sunna jo nyema بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد قال تعالى فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار فما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. ألا كو تشيدما أكو فاستقم كما أمرت أكو إتلي dina cinya min ya dima itile aka komi nyinya mariana ye togomi o manin taba maka ani mugo tubira ka farika mugo ye mu'mini ye ni li manaran cidene ala ye ciden nyamara ni dina haqiqa na kisana cinya min ye ko aka sabata ka katilaka ode nyini na e fanafe kana takkini kana tannuma fala tatagaw akana danteme akana teme ala taka akana teme ciden taka akana jenge ka bola kata kini akana jenge ka bola kata numa aye sabata ka katilaka de ana yodefu fastaqimu kama umirta ومن تاب معك فلا تطغوا انه بما تعملون بصير ايوا ابي bara lala nya ba bela de min be woni la kata tauhid de mani sunna sarafu kata bolo kala nya bila min be woni la ni ka jiya antere ni ka jiya nafa de jamato len ka tunni ne kodro nin bora yoro karasa ka sunna ciya ala kon min ka bara yo ode ne ala nyabila innahu bima ta'maluna basir wala tarikanu ila allazina jalamu ala ko kana mile kata mo ma munu nye to nyale kade qabru batolaw bidiya kelaw to nyale kelaw shiya rafidaw jafariyaw shebanani na to nyale kelaw sufu minun bi abuka aqida kono ko alay to nyali kelaw fala tarikanu lil ladina jalamu fatamassakumun nar ala ko kana jenge kata mugo made ni tasuma be awu magade walaysa lahum min dunillahi min awliya thumma la tunsaruna ni tasuma yawu jami qiyama do bi si nyogote suraw boloni alate e piate de me baga suraw yirela balmo tonyali kila be jiya kono ikera mushrikiyo ikera bidiya mo ikera shia ikera mo sugo ye nite ala taka ite ciden taka na famu salafu salih ni togo de tonyali kila e wala ko mo kana jenge katuma ikana farawuluka wala tarkanu min alladhina jalamu fatamassakumun nar akana mile katan mo ma mun ne tonyali ka ni tasuma be tawjani yomale kama do nate bisi nyon sara wure la ko fate de me baka soro balmo silama nyema munum buddambe kata silama nyema yama abe boli minna ne abe campagne munna hada madawun cela an ka fara nyon ka silama ka fara nyon ka silama fara nyon ka ciya kade et puis ni ye fari kono fara nyon ka ala mo jate fara nyon ka ye ala ye min jate fara nyon ka ye dusukun ka fara nyon ka tawhidika et puis tawhidi de ban fara nyon ka de ni mugo min nyana ko sira wore de besika silama fara nyon ka ni tawhidi te yen galon fode madinan kan nyon faga de tumbu ni nyon ce nyon jugu ya de tumbu ni nyon ce mu nyaba tawhidi min nana nu ye tawhidi mina wajkuruju kuntum adafa allafa baina qulubikum ciden li manani tawhidi min nana madina ayasuru madinan kan fara lende do nyon faga ni nyon jugu ya be tumbu ni nyon ce tawhidi de yu fara nyon ka
Salmani Farasino Bilali Nununa Bakar Sidiq Nunu Umaru Nunu Tawhidi de yu fara ɲɔgɔn kan balima tawhidi de b'an fara ɲɔgɔn kan koyi musirikiya tɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan bidiya tɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ngalon tɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ ni tawhidi de bɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan o de ye silama fɔlɔw fara ɲɔgɔn kan f'an ka fara ɲɔgɔn kan ni tawhidi de mais jamana ka karamɔgɔw yɛrɛ de b'a fɔ ko tawhidi ka girisa ko tawhidi b'an fara de tawhidi ye mɔgɔ minnu fara fo ka taa kiyama tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni tawhidi de y'aw fara ni tawhidi de b'aw fara fo ka taa kiyama aw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan tawhidi dɔrɔn de bɛ dusukun kɛ kelen ye ka dusukun fara ɲɔgɔn kan o de ye sɛbɛw dusukun fara ɲɔgɔn kan et puis fo weleli kɛ ka taa tawhidi de ma ni weleli ma kɛ ka taa tawhidi ma silamɛw ka tawhidi faamu ka aqida faamu ka sunna faamu an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni fula de bɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan la fahamu salafu salih an bɛ ala deli ala ko nɔgɔya jamana in ye ka jamana ka karamɔgɔ minnu n'u bɛ filibantiya la ala y'u sago ko dɛ ciden ye nin fɔ dɛ a ko inna aqwafa ma aqafa la ummati ali aimmatil mudillina a ko n bɛ siran mantonw ni jamakulu min na ɲɛma fililenw ko ale bɛ siran ka mantonw ni ɲɛma fililenw na dɛ o ɲɛma fililenw de ye diɲɛ fa janko an ka jamanaw kɔnɔna o ɲɛma fililenw de y'u fa tew population t'a kɛ ka sira yɛrɛ y'u bolo mais an bɛ ala deli ala ka na ni tiɲɛ ye ala k'a ka tiɲɛ bange ciden ka sunna ala ka bange tawhidi ala fahamu salafu salih ala ka bange jamana in kɔnɔ k'a fɔ bagaw nati jamana in kɔnɔ minnu b'a fɔ ni ala ye k'a kɛ ni ala ye u tɛ sira ala ko la jalakɛlasi ka jalaki ye ala k'o karamɔgɔ sugu nɔgɔya jamana in ye ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين